foli ni tanni ka ɲɛsin Pinal TV la jamajɛkulu ma aw bisimila aw ka ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ka min bɛ na kuma 8 mars kan 8 mars ye don ye min dilen don an musolakaw ma walasa an ka se ka an ka épanouissement fɔ an ye sɛgɛn minnu ye ani an ka se ka débatbaw kɛ bi an y'a yira la k'a fɔ ko an ma bɔ kɛnɛ ma an yɛrɛ bɛ ka honneur kɛ an yɛrɛ ye ka honneur kɛ aw bɛɛ ye an muso minnu sera ka chance sɔrɔ ka baara kɛ Pinal TV kɔnɔna la an y'a essayer ka émission dumanba kɛ walasa ka kunnafoniya baden di aw ma ka an hakilina di aw ma 8 mars kan nka honneur belebeleba b'an bolo parce que an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko an kelen tɛ k'ale bɛna an fɛnɛ accompagner walasa an ka se ka jɛmukan dumanba di aw ma n bɛna kuma di an ka invité ma u ka se k'u présenter n b'a daminɛ kinibolo yan fan fɛ Mariam folikan jumɛn bɛ i bolo ka ɲɛsin an ka Pinal TV ɲɛmɔgɔw ma an ka Pinal TV la jamajɛkulu ma i ka se k'i yɛrɛ fɔ an ye fɛnɛ an ɲantuma Pinal TV lajɛbagaw ne tɔgɔ Mariam Kulibali n bɛ stage la Pinal yɛrɛ kɔnɔna na yan nɔ o de la k'a yira k'a fɔ ko ma dɔgɔ an bolo yan nɔ min bɛ stage la ɲɛmɔgɔ ani baarakɛlaw an bɛɛ ye kelen ye wa an bɛɛ hakilina bɛ yen nɔ an bɛna se bɔsiba yɛrɛ ma ale ka se ka a tɔgɔ n'a jamu fɔ an ye ani ka foli fɔ aw ye Monsieur Tall ayiwa aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma ka foli bila ka foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen kelen kelen k'a fɔ ko ne de ye Cheikh Oumar Tall ye Pinal TV directeur ye ayiwa Pinal TV directeur bɔlen kɔfɛ numayan fan fɛ an ka journaliste ba dɔ bɛ yen nɔ o ye Madina ye Madina i ko fɔ an la jamajɛkulu ye aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma ne tɔgɔ ye Madina Tall ye ne ye Pinal TV journaliste dɔ ye donc a y'aw bisimila an ka kɛnɛ kan bi Madina bɔlen kɔfɛ ne yɛrɛ denmuso ani n dɔgɔmuso o ye Cɔngani ye Cɔngani mun b'i bolo ka ɲɛfɔ an la jamajɛkulu ye Pinal TV filɛbaga n'a kanubagaw aw ni ɲankuma ne tɔgɔ Saratu Cɔngani ne ye Pinal TV journaliste dɔ ye ayiwa yɛrɛ kofaliw kɔfɛ an bɛna don babu kɔnɔna la ni ɲininkali min ye n bɛna ɲininkali in tɛngu Madina la ale ye journaliste ba ye a bɛ taa hakilina di an ma 8 mars kan Madina 8 mars yɛrɛ ye fɛn jumɛn ye e bolo bi fo i ka ɲininkali la Fatumata Kuja Kulibali donc ka segin foli kan ani tanuni ka ɲɛsin Pinal TV lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma du coup 8 mars ye don min ye 8 mars ye donba ye donc don bɛɛ ye muso ka don ye parce que muso jɔyɔrɔ tɛ se ka fɔ ka ban muso yɛrɛ tɛ se ka fɔ ka ban mais don kɛrɛnkɛrɛnna k'a fɔ ko 8 mars k'o don ta k'a di musow ma walasa musow bɛ se ka u yɛrɛ ka nisɔndiya ani u yɛrɛ ka jɔyɔrɔ dɔn cogo min na an ka société kɔnɔna na donc o 8 mars jɔyɔrɔba dɔ ye an bolo diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na Afrique dɔrɔn tɛ Europe dɔrɔn tɛ don in kɛrɛnkɛrɛnna na musolakaw bɛɛ de tɔgɔ la voilà Saratu e hakilina ye jumɛn ye 8 mars kan Madina y'a fɔ cogo min na 8 mars ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye musow ka don de don pour que ka musow ka yɛrɛma hɔrɔnya jira u la ka yira k'a fɔ ko koba de bɛ musow fana bolo diɲɛ sosigi kɔnɔ Mali dɔrɔn tɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen de don Mariam ne yɛrɛ hakili la journée in tɛ se ka kɛ don kelen mun bɛ se ka musow permettre k'u ka don fêter parce que muso kan ka kunna wolo ala ma taa diɲɛ don o don kan an filɛ yɔrɔ min na ko bi tɛ quoi ne bolo bi kelen tɛ musow kan ka dɔn k'an ka journée don bɛɛ de ye ayiwa an ye faamuyali sɔrɔ o la a discrimination tɛ mais an bɛ fɛ ka cɛw ka hakilina dɔn kɔfɛ donc sisan Monsieur Tall bɛ a fɔ an ye 8 mars yɛrɛ ale ye mun faamu 8 mars kan ni min faamu 8 mars la o ye kuma belebeleba de 8 mars ye musow ka don ye n'i y'o faamuya kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ ko muso yɛrɛ ye bonya sɔrɔ kabini bi 8 mars ma se parce que silamɛya yɛrɛ ye muso bonya danya yɛrɛ bɛ daminɛ muso de la donc muso ka bonyani a ma daminɛ bi a tɛna laban bi cogo si la 8 mars kɔni ye ka ɲɛnajɛ kɛ ka yira musow la k'a fɔ ko ka bɔ an bolo fa o bonya a b'an bolo su ni tile sanga ni waati parce que hadamadenya tɛ ɲɛ musoya kɔ ayiwa Monsieur Tall e ka nin jaabi in diyara n ye kosɛbɛ ça veut dire que e ye 8 mars faamuya sini ou bien bi 8 mars la e kɛlen don ka mun prévoir pour que ka madame honorer i bɛna tobili de kɛ jumɛn n'an jumɛn ka tobili kɛ n b'a fɛ ne ye tobili kɛ a bɛ dun dɛ
o don kelen nu na kuma dɔw la o bɛ se ka kɛ o mais tobili fana bɛ dege de o tɛ tiɲɛ anw ma dege tobili la bon madame bɛ se k'i assister n bɛ se k'a fɔ madame ma ka bi tile in kɔni bɛ a k'o bɛɛ bila n b'o ta en charge n bɛ taa dumuni san ka na n'a ye bɛɛ lajɛlen k'a dun a k'i lafiya mais ne ka tobili kɛ n'i ye tobili kɔni ka se dun o bɛɛ ye dɔ ye ni o don dira an ma an ka se k'an o reposer don kɔni bɛ kɛ ne fɛ waati bɛɛ n ma se dama tɛ hali ni madame man kɛnɛ n b'a fɔ n ko i lafiɲɛ i da so kɔnɔ ne bɛ occupé a tɔ la o kɔni ye o ye laada de ye ni cɛ bɛ sera k'a faamu i komi i y'a kɛ faamu cogoya min na lafiya bɛ se ka don parce que a bɛ couple caman kɔnɔ i komi muso ye jɔn de ye muso nana jɔnya de kama tobili baara fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko a bɛ couple kɔnɔna la famille kɔnɔna la muso de kan k'a kɛ Madina e hakilina ye mun ye o kan FC e ka nin kuma in a bɛ ko dɔw sɔnji la parce que société kɔnɔ n'i y'a jateminɛ surtout cɛlakaw fɛn caman bɛ yen n'a fɔra fɛn o fɛn a bɛ fɔ ko muso de kan ka kɛ o de la a bɛ fɔ ko diɲɛlatigɛ yɛrɛ base ye muso ye fɛn bɛɛ daminɛ ye muso ye fɛn bɛɛ laban ye muso ye parce que muso de bɛ occupé a bɛɛ la hali k'a dan furu ma ka den kɔnɔ ta fo ka taa se den sɔrɔli ma i bɛ o cursus minnu bɛɛ kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko jɔyɔrɔba b'i la société kɔnɔna la donc ko caman bɛ yen nɔ a tɛ se ka pan i kunna fo e yɛrɛ de ka bila a ko ɲɛma voilà c'est pourquoi a bɛ fɔ ko jɔyɔrɔba bɛ muso la parce que muso de b'i occupé fɛn majorité bɛɛ la comme d'habitude furu kɔnɔna na parce que a ka dɔgɔ i bɛ cɛ sɔrɔ minnu bɛ tobili kɛ hali ni minnu tɛ tobili kɛ dɔw bɛ se k'i invité souvent o ka bɔ mais o si tɛ se ka muso jɔyɔrɔ fa monsieur Tall bɔra k'a fɔ sisan k'ale tɛ se ka tobili kɛ ko n'a fɔra k'i bɛ tobili kɛ k'a bɛ kɛ baara ye o bɛɛ b'a yira k'a fɔ muso bɛ baara min kɛ vraiment baara nɔgɔn tɛ donc foli bɛ muso ye vraiment Saratu muso du jɔyɔrɔba bɛ muso bolo mais est-ce que muso man ka assister ni cɛ ye est-ce que a bɛɛ kan ka da muso kun bon FC i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ muso tɛ se k'a bɛɛ kɛ muso tɛ se k'a bɛɛ kɛ a bɛ se ka moitié kɔni kɛ parce que sɛgɛn filɛ nin ye a ma nɔgɔn sisan an bɛ yɔrɔ min na surtout an ka Mali in kɔnɔna la funteni bɛɛ mɔgɔw kunkolo bɛ chauffer u yɛrɛ ma quoi donc cɛw kan k'a dɔn k'a fɔ ko muso tɛ se k'a bɛɛ kɛ tiɲɛ don baarakɛla bɛ bɛɛ bolo sisan nɔ mais n'i bɔra baarakɛyɔrɔ la i bɛ se ka min kɛ i bɛ se k'i muso dɛmɛ ni o ye ou bien donc k'a fɔ cɛw ɲɛna ko monsieur Tall k'a fɔ cɛw ɲɛna u kana muso to muso k'a bɛɛ kɛ u yɛrɛ ka to k'u bolo fara a kan a b'an lanisɔndiya quoi hali ni an yɛrɛ b'a dɔn k'u tɛ se k'a kɛ par exemple tobili filɛ nin an b'a dɔn k'u tɛ se ka tobili kɛ mais cɛ dɔw bɛ se dɛ mais o ye cɛ minnu ye minnu bɛ taga aventure ni fɛnw na ka caya donc mais minnu sigilen don yan nɔ olu tɛ se tobili la mais i bɛ se k'i sigi muso kɔrɔ k'a conseiller ou bien aw bɛ baro kɛ o bɛɛ ye dɔ ye quoi baro yɛrɛ o ye nafaba de bɛ baro yɛrɛ la tasuma fifa yɛrɛ ka fisa ko aw bɛn ka jaba susu muso ɲɛji bɛ bɔ yɛrɛ ɲɛji fana kan ka bɔ dɛ o la dumuni dunni dɛ i n'a dɔn k'a fɔ k'a ka di monsieur Tall oui finiko finiko a kan ka so la dɛ yɔrɔ bɛɛ kan ka so la dɛ hali ni ma se ka muso dɛmɛ a koli bɛɛ la est-ce que i tɛ se ka kuma in bɛ ka dunya bamanankan na ayi mais i bɛ se ka komi an bɛ baara côté de la n'i sera ka sanango k'a fɛnsɛ n'a fɔra k'an ka taa o taabolo ma a tɛ nɔgɔya dɛ parce que cɛ bɛ baara min kɛ muso tɛ se k'ale tilan kɛ n bɛ fɛ ka don o sujet yɛrɛ de kɔnɔ parce que cɛ bɛ baara min kɛ o tun ye fɔlɔ ye bi est-ce que du tali tɛ cɛ ni muso bolo muso bɛ bɔ dɛ cɛ bɛ bɔ muso bɛ baara kɛ minnu y'a furu kɔnɔko dɔn olu b'u cɛw dɛmɛ mais a caman i bɛ muso ta kulu 100 muso minnu b'u cɛ dɛmɛ furu kɔnɔ a tɛ mugan bɔ. Monsieur Tall ni muso ma cɛ dɛmɛ directement est-ce que a tɛ cɛ dɛmɛ indirectement parce que fɛn dɔw bɛ yen nɔ muso kan cɛ kan k'olu kɛ cɛw kan ka olu kɛ muso ye. O ye jumɛn ye. an ka diinɛ n tɛ se ka don diinɛ ko la kosɛbɛ mais u ye min fɔ an ye faamuyali min sɔrɔ muso ka balo a ka fɛɛrɛ bɔ a ka furakɛli a dayɔrɔ ko o bɛ cɛ kan mais cɛ i bɛ cɛ 100 ta min bɛ se ka hali selimafini 1 san muso ye ou bien san kɔnɔ a bɛ complet min ta mais ni muso sera ka o yɔrɔ dɔw kɛ u yɛrɛ ye ka se ka hali dɔrɔmɛ 20 min bɛ di denmisɛnninw ma wula fɛ k'olu di ka se ka fini dɔw san denmisɛnninw est-ce que a ma participer indirectement ka sɔrɔ a ma wari bɔ k'a di cɛ ma. o bɛ se ka kɛ. mais muso caman b'o kɛ bi dɛ o tɛ 20% ye dɛ. n'i ye du yɛrɛ musaka jateminɛ dɔrɔmɛ 10 ni dɔrɔmɛ 5 di denmisɛnnin ma o ka dɔgɔ a la cɛ i bɛ so ta ni so t'i bolo i bɛ so location ta i bɛ courant sara i bɛ ji sara i bɛ balo sara i bɛ nasɔngɔ di don o don ni maa min banna i bɛ jɔ a kɔrɔ
n'a fɔra ko mɔgɔ min ka transport bɛ kɛ o kɛ o ye du kɔnɔna dɔrɔn ye masa bɛɛ ma buranw bɛ yen nimɔgɔninw bɛ yen dɔgɔw bɛ yen faw bɛ yen ba bɛ yen a ma nɔgɔ dɛ bon n'i y'o bɛɛ jateminɛ cɛ ka jɔyɔrɔ a tɛ se ka fɔ ka dan sa d'a ma a tɛ se ka fɔ ka se a dan ma je veux dire cɛ bɛ bɔ sɔgɔma fo ka taa se su ma ale de b'a dɔn a bɛ fɛn min sɔrɔ o ma tɛ fɛn min sɔrɔ cɛ dɔw bɛ bɔ kabini sɔgɔma fo su u tɛ se ka 200 sɔrɔ u ka nasɔngɔ nin k'a sɔrɔ mais n'i bɛ don so n'i ma don ni fɛn i don kan tɛmɛ dɛ tɛ tiɲɛ wa musow bɛ baara kɛ tiɲɛ don an b'a dɔn mais f'an k'a dɔn k'a fɔ ko ala ye musow da ka baara dɔ bila musow ye ka cɛw da fana ka ci dɔ fila u ye quoi je ne sais pas comment il faut le dire en bambara mais je crois que vous me comprenez muso jɔyɔrɔ ye ka cɛ ladon ka denmisɛnninw ladon ka du saniya ani ka cɛ ka dilan labɛn oui ça fait partie du rôle régalien de la femme cɛ fana ka taa balo ɲini ka na di muso ma fana y'a ka jɔyɔrɔ de donc o hakɛ ninnu n'an ko k'an bɛ bɔ o kɔnɔ dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni de yɔrɔ dɔ la parce que ni cɛ ko muso ko ko cɛ ka to ka sigi muso kɛrɛfɛ ka baro k'a fɛ ko b'a diya o bɛ se ka kɛ tuma kelen mais waati bɛɛ n'a ko a bɛ kɛ waati bɛɛ a tɛ bɛn dɛ. mais est ce que su fɛ o. ne yɛrɛ bɔtɔ sɔgɔmada la. ni bɔ heure man ka kɛ cɛ la parce que. présence masculine ka ɲi. kuma tiɲɛ. awɔ mais i b'a dɔn nin bɛɛ ye muso ka hakɛw de o an bɛ 8 mars fêter pour que ka musow ka droit a diyara ne ye an ye cɛ sɔrɔ an bolo kɔrɔ a bɛɛ kana kɛ muso ye parce que an mago bɛ cɛw ka hakilina fɛnɛ na wa minnu b'an dusukun a ka d'an ye an k'o fɛnɛ bɔ k'o yira cɛw la fɛnɛ walasa. cɛw bɛ bɔ ka taa baro min kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o man d'a ye. mais imagine. est ce que a bɛɛ ye baro ye. a bɛɛ ye baro ye. ni baro don i ni muso ka baro. ou bien k'a fɔ k'u kana thé wuli so est ce que moom sa. muso yɛrɛ bɛ thé wuli k'a ɲaga. n bɛna kuma dɔ fɔ kuma in bɛ sɔn ka aw tɔɔrɔ mais don o don t'o dun. o man di dɛ o tɛ diya. bon est ce que o fɛnɛ ma don o don t'o dun muso fɛnɛ na an t'o yɔrɔnin bɔ a la sinon muso fɛnɛ bɛ t'o kan don o don dɛ. an t'a lajɛ an ka. aw bɛ se kuma na dɛ. aw bɛ se kuma na. ne yɛrɛ b'a dɔn ne ye n sigi musow cɛla bi. ayi non i ye honneur k'an ye a diyara n ye yɛrɛ de walayi a diyara n ye ni émission filɛ nin ye a ma n t'a dɔn n bɛna fɔ Pinal TV la an b'a fɔ n ko muso dɔrɔn tɛ dɛ nin b'a yira k'a fɔ Pinal TV baarakɛlaw ni a ɲɛmɔgɔw bɛ cogo min na relation min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a yiralen tɛ k'a fɔ ko nin de ye boss ye a yira non bɛɛ bɛ boss tɛ mina fɔ awɔ c'est ce que je veux dire a bɛɛ ye kelen ye c'est ce que i y'o yira n na parce que i filɛ nin ye plateau kan a ma f'i ye yɛrɛ a fɔra i ye dɔrɔn k'i ka na plateau kan i sina ka na i ko ni musow y'i wele i bɛ na n'i ka employéw y'i wele i bɛ na an honorer a diyara n ye wa an b'a dɔn k'a fɔ an bɛ cɛw bolo cogo min na mais kuma dɔw la u bɛ to ka ko ni dɔw kan na o tɛ bɛn. sigi yɛrɛ foyi tɛ se ka kɛ diɲɛ na ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma cogo dɔ la i ni muso mana ja cogo o cogo a bɛ fiɲɛni dɔ sɔrɔ i la o yɛrɛ de bɛ sigi ja parce que ala ye muso da ka ni kelenya de da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ cɛ mana fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ hali n'a y'a kɛ k'a ka diya muso ye muso hakilina bɛ o ta sanfɛ ne bɛ exemple ta ne yɛrɛ kan sisan sɔgɔmada in n ko n bɛ bɔ kabini 9h ne muso in bɛ so kɔnɔ fo 11h n ka n bɔ ta kuma ko ayiwa hakili k'i bɛ taa baarakɛyɔrɔ de la n ko n bɛ taa min ko n t'a dɔn dɛ bon o kuma sugu ninnu ye n t'a dɔn dɛ. i b'a dɔn min b'o kɛ yan Madina mun bɛ se ka na ni o yɔrɔ ye. i b'a dɔn wagati dɔw la i bɛ gɛlɛya misɛnnin dɔw jateminɛ couple kɔnɔ kanu dɔrɔn de b'o yira ni mɔgɔ tɛ mɔgɔ fɛ i t'a essayer ka i tɛ keleya la au contraire ni i ni conjoint n'aw tɛ keleya ɲɔgɔn na aw kan ka siran ɲɔgɔn ye. Parce que là je pense que danger bɛ kɛ o yɔrɔ de la imagine ni furumuso bɛ ɲɔgɔn kan a mana fɛn o fɛn min kɛ a bɛɛ yɛlɛ ka jigin fɛn o fɛn min kɛ a t'e tɔɔrɔ ni foyi ye e bɛ don ka bɔ ni fɛn o fɛn kɛ i nana heure min na i ma na heure min na a t'a tɔɔrɔ fɛn na c'est que ko dɔ de bɛ yen nɔ il y a quelque chose qui va pas donc tant qu'aw bɛ keleya ɲɔgɔn na je pense que o b'a ye aw bɛ a yira ɲɔgɔn na o stratégie de fɛ. non keleya bɛ ko timiya o ye tiɲɛ mais keleya kojugu fana man ɲi keleya kojugu bɛ ko bɛɛ tiɲɛ. je pense que cɛw fana ka keleya ka bon sauf que musow t'a yira cogo di cɛw ta tɛ kelen ye c'est juste ça. non mais parce que cɛw bɛ se k'u yɛrɛ minɛ dɔɔnin mais i b'a dɔn
i k'i ka keleya yira Madina est-ce que mɔmuso i k'a tu kɔnɔ parce que cɛw filɛ nin ye n'olu ta yira don o don n'u m'an faga u bɛ datigi kan na dɛ o b'a sɔrɔ busan taara an dun an tɛ se ka bugɔli kɛ an tɛ se ka nɛni kɛ an tɛ kuma caman ni kasi de a m'an sigi bi musow yɛrɛ bi musow donnen don ko dɔw la vraiment cɛw ka cɛw défense ta o tɛ dɛ non an kan ka kuma yɛrɛ mais muso dɔw bɛ yen nɔ bi u b'u kɛ u cɛw kan yɛrɛ de i b'a fɔ ko olu de ye dutigiw ye o bɛ yen o caman de bɛ yen a o de tɛ ban la yɛrɛ sisan a fɔra ko a ma fɔ ko violence basée sur les femmes ko violence basée sur les genres donc violence bɛ kɛ cɛ la a bɛ kɛ muso la mais cɛw bɛ maloya ka taa n'u ta ye donc ayi bon i b'a ye a cas caman i bɛ taga tribunal ni fɛnw na divorce dɔw la sisan nɔ i bɛ taga sɔrɔ cɛw yɛrɛ de bɛ ka taga divorce demande i b'a dɔn a tila bɛɛ ye musow de mais bi bi na an bɛ yɔrɔ min na a caman ye cɛw yɛrɛ de wa u bɛ taga ɲɛfɔ cogo min na tribunal la u yɛrɛ maloyalen don quoi u bɛ taga fɔ ko ne muso de bɛ ne bugu ne muso bɛ nin dan ka so kɔnɔ tribunal mɔgɔw yɛrɛ bɛ yɛlɛ de u tɛ se ka da la u b'a fɔ mais e de y'a furu wa ale de ye furu mais bi bi na fana muso dɔw bɛ yen nɔ u b'a fɔ k'u ni cɛw ye kelen ye muso ni cɛ tɛ se ka kɛ kelen ye dɛ u tɛ se ka kɛ kelen fan si la donc monsieur Tall Saratu ye nin sujet in yɛrɛ nin question yɛrɛ fɛngɛ muso ni cɛw ka kelenya ko égalité entre femmes et hommes est-ce que o bɛ yen nɔ o tɛ se ka kɛ cogo si la hakɛ bɛ bɛɛ bolo hakɛ bɛ muso bolo cogo min na hakɛ bɛ cɛ bolo ten mais k'a fɔ ko cɛ ni muso bɛ kɛɲɛ o tɛ se ka kɛ cogo si la n'a kɛra dɔrɔn du tɛ yen n'a kɛra barika tɛ yen n'a kɛra duwawu ɲini tɛ yen fo muso k'i jɔyɔrɔ dɔn ka to a kɔnɔ cɛ fana k'i jɔyɔrɔ dɔn ka to a kɔnɔ i kana se muso ma hakɛ dɔ la i muso fana kana se ma hakɛ dɔ la ala yɛrɛ de y'o dan hadamadenya la muso an tɛ ɲɛ muso ko cogo si la cɛ mana kɛ cogo o cogo ni muso t'i bolo a fɔ k'i cɛ ka na f'i ka cɛ ka bonya fo k'a sɔrɔ muso b'i kɔ la hali responsabilité dɔw bɛ pour que i k'a sɔrɔ f'a ka fɔ ko marié sinon ni célibataire kɛ dɔrɔn a ma nɔgɔ dɛ an célibataire sɛgɛnnen don dɔw ta ye ba ye mais dɔw ta ye m'a sɔrɔ ye mais dɔw ta ye ba ye tiɲɛ yɛrɛ la Mariam e hakilina ye jumɛn o kan ko cɛ ni muso ye kelen cɛ ni muso an tɛ se ka fɔ k'u ye kelen ye n'a donna ne yɛrɛ ma ne b'a fɔ ko muso yɛrɛ bɛ cɛ kan dɔɔni hali k'a da denmisɛnninw ladonni ma depuis sɔgɔma fo wula fɛ n'i tɛ taa baarakɛyɔrɔ la o bɛɛ ye dɔ ye cɛ tɛ se ka tile ban kuma na denmisɛnninw kan k'a sɔrɔ a ma bugɔli kɛ denmansa de bɛ se k'a dɔn ko denmisɛnninw filɛ kɛlɛ la nin wagati nin ye bugɔli kuma ye nin ye nɛgɛnni kuma ye ani nin ye nin siranni wagati ye cɛ t'o dɔn an filɛ yɔrɔ min na i ko bi an bɛ yɔrɔ min na i ko bi muso ni cɛ an tɛ kelen an bɛ se k'a fɔ ko cɛ b'a ka rôle kɛ muso b'a ka rôle kɛ mais n bɛ se k'a fɔ muso b'a ka rôle kɛ fo ka dɔ yɛrɛ fana fara a kan o kɔni o bɛ ne ta hakili la. ne ma sɔn a ko muso bɛ se ka den nɛgɛn ko ka tɛmɛ cɛ kan bi muso bɛ yɔrɔ min na bi a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi muso fɛn fitinin n'a ma den baro dɔrɔn a bɛ sa surtout n'a ni cɛ bɛ mankan na a b'a dimiya bɛ bɔ den de la cɛw bɛ denw ladon kosɛbɛ bi bi na an bɛ yɔrɔ min ka tɛmɛ muso kan. Madina e k'i hakilina fɔ mais n bɛ tila ka Saratu jaabi e k'i hakilina fɔ o yɔrɔ la n fana ma sɔn Saratu. ne bɛ dɔn ko Saratu bɛ ka kuma ye min fɔ tan o juste dans le sens où muso de b'a dɔn den kan ka ladon cogo min na muso de bɛ den ladon cogo dɔn muso de fana b'a dɔn den ye nin kɛ wagati min na i kan ka corriger ou bien ni den ye nin kɛ nin ma se corrigeli ko ma maintenant juste montrer que den ka éducation bɛ bɔ muso de la den ladonni bɛ bɔ muso de la fa ta place yɔrɔ min wagati mun na ni fa bɛ so kɔnɔ wagati min na ale ni den bɛ ɲɔgɔn kan o kuma de donc c'est normal que a ka den nɛgɛn wagati la ka tɛmɛ ba kan parce que ba yɛrɛ de bɛ den yɛrɛ dɔn a b'a jogo ni fɛnw dɔn ça veut pas dire que muso tɛ den nɛgɛn ka tɛmɛ cɛ kan denbatigi bɛ den bi se i den nɛgɛnni na bi ka tɛmɛ hali fa yɛrɛ kan hali n'a y'a jate minɛ société yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔna na bi woloba bɛ den défense ta ka tɛmɛ fa kan sur tous les plans voilà juste pour dire que wagati dɔw la yɛrɛ fo faw b'i reprocher k'a fɔ i bɛ den ci min bɛ ba ni den ni ɲɔgɔn cɛ parce que den ni ba bɛ temps min se ɲɔgɔn kan faw t'o kɛ so kɔnɔ cɛ dɔw bɛ yen n'u denw tɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ u bɛ bɔ dibi la u bɛ don dibi la ça trouve que denw dalen don éducation jumɛn bɛ yen k'i b'o don i den na
I tɛ se o Ala ka bɛɛ kisi sɛgɛn ma ayi sɛgɛn a dɔw tɛ sɛgɛn ye dɛ dɔw gɛrɛnsigi wari bɛ yen wari ɲini ye tiɲɛ ye e bɛ du mara to muso bolo muso yɛrɛ ye barafɛn de a fɔra ko muso bɛ mara ko 3 de kɛ n ko cɛ de bɛ muso i mara faso la n bɛna cɛ de bɛ muso mara i bɛ mara i faso la i bɛ mara i cɛla la i bɛ den min bɔ i kɔnɔ ka den min wolo o yɛrɛ bɛ tila ka e mara ça veut dire que non hali bi non donc même e mana kɔrɔ ka se wagati dɔ ma i ka hali e ka furuko i den cɛmanw b'o fɔ mais e tɛ se k'i denw cɛmanw ka furuko fɔ muso dati don a la ça veut dire que muso ye marafɛn de mais cɛ min kan ka muso mara n'o yɛrɛ tɛ so kɔnɔ muso yɛrɛ bɛ mara cogo di kuma tɛ ka den mara FC a bɛ na taa ni mun kɔnɔ a bɛ bɔ baarakɛyɔrɔ la ka na a tɛ se ka kɛ mais a bɛ conseil min di den ma a bɛ affection min yira den na muso t'a yira wala awɔ ye mun fana tɛ ye du lundi au dimanche temps t'e bolo non gouvernement min yɛrɛ ye baara sigi o ye wagati dɔ di i ka lafiya i ni denw ka temps dɔ kɛ ɲɔgɔn bolo e ka entreprise b'i bolo wari ka di koyi o ye bi de ye mais e ka avenir o ye denmisɛnninw de ye koyi e tɛna baara kɛ i si bɛɛ kɔnɔ dɛ wagati dɔ bɛ se i bɛ na retraite ta ça trouve que i ye denmisɛnninw éduquer ka ɲɛ u bɛ se k'i ta Saratu n'i ye diɲɛ di i den ma ka sa comme tiɲɛ ni éducation ɲuman t'a la a bɛ laban fossé kɔnɔ parce que a b'a bɛɛ feere mais n'i ye éducation di i den ma i ma du d'a ma i ma foyi d'a ma i kɔfɛ a bɛ étage wuli k'i kunna wolo ka i kɔ ta fo ka tila k'a kɛ balan ye bɛɛ bɛ bɔ a nu ma donc éducation de ɲɔgɔn tɛ an ka essayer musow ka cadrer u ka se ka denw cadrer cɛw ka présence u k'u hakili to o yɔrɔ la fɛn bɛɛ tɛ wari ye dɛ musow de se ka denw cadrer mɛnɛ muso tɛ se k'a cadrer parce que muso yɛrɛ cadrelen tɛ jɔn bɛ muso cadrer mais don ni muso filila dɔw de bɛ muso la tilen n'o tigi tɛ so kɔnɔ o bɛ fili ye cogo di donc muso hakilina ye min a bɛ taa n'o de muso hakili ni cɛ ta tɛ kelen ko cɛ bɛ muso mara naani de mara ça veut dire que muso hakili ni cɛ ta tɛ kelen ye monsieur Tale hakilina ye mun ye kan a ye kuma bɛɛ fɔ ka ban a ye kuma bɛɛ fɔ ka ban ne yɛrɛ hakili éducation a kɛra muso ye den éduquer o muso ye éduquer a bɛɛ bɛ cɛ de bolo parce que hali cɛ bɛna ka 5 minutes k'a ka du kɔnɔ muso b'a cɛ ɲɛkun dɔn a b'a cɛ kɔnɔko dɔn donc min ka di cɛ ye jogo la muso b'o dɔn donc ni cɛ b'a jogo dɔn muso la muso b'a dɔn den na wajibi mais ni cɛ tɛ yen nɔ diyagoya muso b'a ta de kɛ min ka di muso ye a b'o de kɛ mais cɛ tɛ se ka bali ka kɛ cogo si la monsieur Tall n bɛna exemple dɔ d'i ma ne donna taxi dɔ kɔnɔ cɛ ko n ma ko ko bi dabalibanko kɛra dɛ ne ko mun de kɛra a bɛ kuma na sɔnsɔn b'a kɛ tan ne ko mun de kɛra ale ɲinɛna a ka papier dɔ de kɔ a seginna ka taa so a n'a den fitinin ye ɲɔgɔn ye 9h wagati ale seginna ka taa so a n'a den fitinin ye ɲɔgɔn ye den bɛ 6 mois de la den ma sɔn a la a kasira parce que ani den tɛ ɲɔgɔn ye ale bɛ bɔ su dibi la a bɛ don dibi la bon e ni mɔgɔ min tɛ ɲɔgɔn ye o tɛ e dɔn e bɛ se k'o mara cogo di o ye nin ye a kɔrɔ bɛ cogo di a bɛ jɔn ka cahier minɛ k'a lajɛ hali n'i ma kalan n'i ye den ka cahier minɛ ka to ka a kɛ tan dɔrɔn a ka leçon réciter i ka to k'a fɔ kuma ni i bɛ fɛn dɔn i b'a fɔ ka taa buruburu mais n'i t'a dɔn i bɛ trébucher n'a trébuchera hali ni e yɛrɛ t'a dɔn e ka fɔ i ma nin fɔ ka ɲɛ a bɛ k'a kɔnɔ k'e b'a dɔn mais ni e tɛ cahier yɛrɛ minɛ e ka sira tɛ aranko la i tɛ école ko dɔn dɔw bɛ yen u t'u denw ka classe yɛrɛ dɔn e bɛ se ka mun mara na ten nin débat ka bon ne ma FC n yɛrɛ bɛ se k'i da sɔn kuma na dɔɔni an yɛrɛ ka professeur dɔ tun bɛ yen nɔ ale bamuso ma école kɛ mais ale bɔra a kalama wagati min na bamuso ma école kɛ o y'a sɔrɔ ale bɛ université la a na o na so bamuso bɛ cahier minɛ k'a fɔ ko leçon réciter ale b'a réciter n'ale jɔra bamuso b'a fɔ k'a ma ɲɛ ko segin a kan a ma kalan dɛ mais a tun bɛ ka den bila a ka kalan kɛ den ko k'ale bɔra a kalama wagati min na ale ka bac sɔrɔlen kɔ ale y'a dɔn ko ba ma don école la fɔlɔ o jate minɛ fa tɛ se ko fɛn ta ko i dusu baasi k'a basumaya ka se o degré ma den kan ne b'a fɔ fa tɛ den mara dɛ mais ba bɛ se ka temps mun di den ma wagati min na den kan ka cadrer ka recadrer wagati min na den kan ka nɛgɛ ani wagati min na den kan ka interdit ko la ba de b'o étape dɔn sinon k'a fɔ fa tɛ den mara mɔgɔ ɲɛ tɛ fɛn min ye i bɛ siran o ɲɛ o
ni fa tɛ du kɔnɔ diyagoya ni fa donna don min na den bɛ siran a ɲɛ a bɛ ten dɔrɔn de. An ye faamuyali caman sɔrɔ nin kan k'a fɔ ko nin ye émission spéciale de Pinel TV ɲɛmɔgɔyaso y'a ɲini walasa an bɛ se ka kunnafoniya duman di aw ma musoya kan ani 8 mars yɛrɛ kan muso jɔyɔrɔ ye min ye du kɔnɔna la. An b'a dɔn k'a fɔ a ye faamuyaliba sɔrɔ nin spécial 8 mars walasa aw ka nisɔndiya sɔrɔ. Madina an bɛ segin ka na question dɔ poser min ye 8 mars yɛrɛ ye nafa jumɛn nati société kɔnɔna la e yɛrɛ fɛ? Ne yɛrɛ bolo 8 mars ye nafa min nati déjà de 1 nafa bɛ don tɔw bɛɛ la musow bolo parce que don bɛɛ ye muso ka don ye don man kan tɛ ka kɛrɛnkɛrɛn ko muso ka don maintenant 8 mars yɛrɛ ye nafa min nati o ye cɛw ka se k'a faamuya parce que cɛw ni musow de bɛ jigin na cɛw ka se k'a faamuya halisa jɔyɔrɔ minnu bɛ musow la parce que 8 mars yɛrɛ don na ko caman bɛ kɛ émission bɛ kɛ voilà spectacle bɛ kɛ rencontre bɛ kɛ fɛn caman bɛ kɛ min bɛ muso la faamuya k'a fɔ a ɲɛna ko jɔyɔrɔ min b'a la an ka société kɔnɔna na ani cɛw fana ka se k'a faamuya ko jɔyɔrɔ min bɛ musow la o ye de 8 mars bɛ ye don fana ka se k'a yira muso la halisa a yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko nafaba de b'a yɛrɛ la ka se ka don kɛrɛnkɛrɛn k'a da ale yɛrɛ la n'o ye 8 mars ye donc o bɛɛ de ka se halisa ka courage don musow la ka yir'u la k'a fɔ ko musow tɛ bolo kɔfɛ fɛn ko jɔyɔrɔba de b'u la an ka société kɔnɔna na parce que fête des pères bɛ fête des mères bɛ mais don ma kɛrɛnkɛrɛn ko voilà journée des hommes voilà voilà mais o bɛ k'anw ta kɔfɛ anw ta de bɛ fɔlɔ Saratu 8 mars nafa sera bɛ se ka kɛ jumɛn ye société kɔnɔna la est ce que Madina m'a bɛɛ fɔ nafa ba de bɛ 8 mars la a y'a yira musow la k'a fɔ vraiment nafa bɛ musow la kosɛbɛ an jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diɲɛlatigɛ in kɔnɔna la bon 8 mars sababu yɛrɛ la cɛw caman fana y'a dɔn k'a fɔ muso tɛ baara bɛɛ kɛ du kɔnɔna la muso tɛ se ka du bɛɛ ta en charge cɛ bɛ se ka bon c'est vrai que cɛ bɛ caman ta sa mais muso de bɛ baaramisɛnninw bɛɛ kɛ fɛn fɛn ye du kɔnɔna baaraw ye fɛn fɛn ye du kɔnɔna éducation ni fɛn ye muso bɛ caman ta mais cɛ fana bɛ an bɛ se k'a fɔ kilancɛ kilancɛ ayi an k'a kɛ 10%. 10%. muso baara kɛ cɛ de b'a bɛɛ ta parce que foyi tɛ kɛ diɲɛ bɛ ni musaka tɛ a musaka bɛɛ bɛ cɛ de kun mais ni musaka bɔra ni mɔgɔ ma sɔrɔ min b'a di monsieur Tall ka malo bɔrɛ ta k'a bila so kɔnɔ ba in ko muso m'a tobi a bɛ tobilikɛla ta o ye muso de ye fɔlɔ muso o ye muso de ye fɔlɔ muso j'ai la parole n'est-ce pas fɔlɔ muso i bɛ muso furu ka na dɔrɔn ka bolo ta ka bila o y'a kuma bannen bi n'i ye muso ta muso kɔɲɔ awɔ kɔni f'i ka baarakɛden ta ka bila a la de o ye don dɔ de ye filanan ye min ye n bɛna min fɔ muso a ka 8 mars kan 8 mars yɛrɛ nana ka muso don ba la de muso tun bɛ baara dɛ mais a nana musow ɲɛ yɛlɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u tun bɛ baara min na u bɛ se ka dɔ fara a kan a nana musow ɲɛ yɛlɛ u ka kalanko la u ɲɛ yɛlɛ u ka u jogow la u ɲɛ yɛlɛ u ka furuko kan k'u ɲɛ yɛlɛ u ka hadamadenya taabolo bɛɛ kan ni nafa bɛ 8 mars la ne yɛrɛ fɛ o de y'a nafaba ye a ma na k'a fɔ ko musow kan ka yɛlɛ cɛw sanfɛ mais a nana yir'u la k'a fɔ ko musow ni cɛw de kan ka taa ɲɔgɔn fɛ musow ka dɛmɛba de bɛ du kɔnɔ musow ka dɛmɛba de bɛ cɛ kɛrɛfɛ donc n'o kɛra faamuyali mais n'a bila muso kunna k'a fɔ ko 8 mars kɔrɔ ko olu ka bila cɛw sanfɛ a tiɲɛna dɛ est ce que o tun tɛ fɔlɔ ye ayiwa sinon sisan an filɛ yɔrɔ min na musow b'a dɔn k'a fɔ k'u ni cɛw de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye nka muso dɔw bɛ yen a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ dɛ mais o ka dɔgɔ ala k'a sɔn sago ɲuman na awɔ halisa an ka dugawu kɛ 8 mars ka se ka éveil de conscience kɛ nin côté fanfɛla la Mariam ne yɛrɛ bolo 8 mars nafa ka bon parce que a y'a to caman y'a dɔn ko don bɛ kɛrɛnkɛrɛnna musow kama a kɛra cɛ a kɛra muso ye caman to surtout an ka togoda ninnu na ni 8 mars sera fɔlɔlama i b'a fɔ ko fête de kun don an bɛ finiw bɔ an bɛ journée bɛɛ kɛ fête la o hali k'a da o kama o b'a yira ko nafa dɔ yira a la muso sera k'u dɔn ko ja place b'anw fana na tuguni et puis cɛw y'a dɔn an ye fɔlɔ o b'a dɔn caman b'a dɔn place b'a la mais a kuma dɔw ye
mais 8 mars in sababu y'a to an y'a dɔn ko place b'an na wa a sera k'an dɛmɛ k'an émanciper mɔgɔ caman kun bɛ siran ka fɛn dɔw kɛ mais 8 mars in sababu la komi mɔgɔ bɛ segin thème kan u b'a fɔ télé la publicité bɛ kɛ caman y'a dɔn ja ne bɛ ka bali na foyi tɛ n bali k'a kɛ n bɛ se k'a kɛ ka se ka émanciper ne bolo hali k'a da émancipation in na o bɛɛ ye 8 mars ye importance dɔ ye quoi. Marina 8 mars célébration na Mali la a caman bɛ kɛ ni conférence ni ɲɛnajɛw de e yɛrɛ fɛ fɛn wɛrɛ jumɛn kan ka se ka fara a kan. Ne yɛrɛ bolo 8 mars yɛrɛ don sewa yirali la ko caman bɛ ka kɛ mais halisa ne bolo sinsin kan ka kɛ ko minnu kan o ye de musow bɛ sɛgɛn min na furusow kɔnɔna na ne yɛrɛ bolo o côté ye yɔrɔ jumɛn ye genre violence basée sur le genre b'a fɔ genre parce que cɛ ni muso b'a la muso ta plus jateminɛ ka kɛ kosɛbɛ muso minnu bɛ togodaw la fana ni minnu bɛ kɔnɔw ta ni dɔgɔtɔrɔsow t'u ka yɔrɔ la u ka se ka o fana fara kan i n'a fɔ ka se ka dɔgɔtɔrɔsow dayɛlɛ village dɔw la 8 mars don walima ka se ka vraiment ko kɛ walasa muso minnu bɛ gɛlɛya la furuso kɔnɔ i n'a fɔ muso minnu bɛ bugɔ somɔgɔ dɔw b'a fɔ musow kana kuma u k'o muɲu k'o muɲu ko dɔw bɛ yen nɔ mɔgɔw kan ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛ évoluera u ma ko dɔw ka kan sera dabila ye donc mun kan ka fara min ka kan ka fara 8 mars ko kan halisa ne yɛrɛ bolo la o ye hali ni 8 mars bɛ kɛ ka dɔgɔtɔrɔsow dayɛlɛ yɔrɔw la ka se ka halisa musow ka jigini wariw ni musow ka jigini opération ka se k'olu caman nɔgɔya don olu la hali na olu dɔw bɛ se ka subventionner toujours parce que a caman bɛ fɔ k'a bɛ subventionner accouchement kɛyɔrɔw la i b'a sɔrɔ k'a fɔ a caman subventionner len tɛ donc o gɛlɛya dɔw fana bɛ yen nɔ kosɛbɛ ka se ka nɔgɔya don musow ka den sɔrɔ kow la parce que o fɛnɛ musow b'o danger la bi kosɛbɛ kosɛbɛ voilà ka se fɛnɛ ka vraiment musow hakilina dɔn furu kɔnɔna na somɔgɔw ka se ka ko walima ka ko dɔw ɲɛɲini k'a faamuya ko bɛɛ man kan tɛ ka kɛ furu kɔnɔ ko mɔgɔw ka sɔn a ma ou bien ko ka kɛ muɲu ye surtout violence minnu fɛnɛ bɔlen no sa n'o ye hakilina taw ye violence psychologique dɔw bɛ yen nɔ sɛgɛn dɔw bɛ yen nɔ a bɛ ye muso la i tɛ muso bugɔ i tɛ muso nɛni i t'a foyi mais i b'a tigi ye k'a fɔ hali n'i y'a tigi lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ na ko dɔ bɛ karisa la donc il faut que jateminɛ ka kɛ o yɔrɔ dɔw fɛnɛ na parce que n'o dɔw fɔra farafinna mɔgɔ fɔ ayi nin ye tubabubanaw ye ou bien nin kuma ninnu tɛ tiɲɛ hakilina b'a la k'o bɛ se ka kɛ cogo di ou bien mɔgɔw b'i ye k'a fɔ k'i bɛ hɛrɛ dɔ la ka sɔrɔ o tɛ donc jateminɛ kan ka kɛ hakilinataw fɛnɛ na musow hakilinataw la kosɛbɛ. Monsieur Tall e bɛ se ka mun fara nin kan ani an ka se ka i ka se k'i hakilina di thème kan n'o ye muso jɔyɔrɔ Mali ka refondation na. muso jɔyɔrɔ Mali ka refondation na. mais i bɛ ne yɛrɛ fɛ ni yɛrɛ fɔra hadamadenya na a kan ka kalanbaliya de kɛlɛ kalanbaliya musow ka kalanbaliya o de kan ka kɛlɛ kosɛbɛ an ka jamana n'i y'a jateminɛ musow ni cɛw faralen ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen maa kalannen tɛ tɛmɛ 20%, je ne sais pas comment il faut dire en bambara. Kɛmɛ sara la an tɛ tɛmɛ 20% kan n'i y'a mɛn ko jamana bɛ taa ɲɛfɛ a jamana kalannen don a jamana kɔnɔdenw kalannen don n'i fɛ jamana ka taa ɲɛfɛ musow kalan n'i ye musow kalan i ye jamana kalan parce que ni musow kalan denmisɛnninw bɛ kalan cɛw bɛ kalan ne yɛrɛ fɛ 8 mars kan ka refondation kan ka baara min kɛ a fɔlɔfɔlɔ ye kalan de ka musomisɛnninw minnu ye denmisɛnninw ye olu bila kalan na minnu kunbayara ka baliku kalan kɛ ni maa kalanna i bɛ ko dɔ ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye ni ko dɔ ma ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye ni i dun y'a ɲɛnabɔlen i bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ mais n'i ma kalan i tɛ se ka ɲɛ a filanan ye min ye o ye de l'eau potable t'a la fɔ cogo min na ka ji sanuman di mɔgɔw ma parce que jamana in kɔnɔ jamana in ka bon togoda ka ca ni duguba ye ni jamana sera ka jiko kɛ ka jiko dɔ b'a la musow bɛ lafiya a sabanan ye min ye o ye dɔgɔtɔrɔsow de ka dɔgɔtɔrɔso caman fana jɔ pour que musow ka lafiya u ka santé ko la ne hakilina ye nin de je pense que ça peut aider beaucoup la refondation. Saratu muso jɔyɔrɔ Mali kura. Bon, ne bɛ n sinsin docteur so yɔrɔ ta in fanfɛla la
muso sababu yɛrɛ la 8 mars a fɔ cogo di 8 mars okumu yɛrɛ kɔnɔ ni muso taara dɔgɔtɔrɔso la vraiment u kan ka caman bɔ musow ka fɛɛrɛ ni fɛnw na parce que muso dɔw bɛ yen nɔ u bɛ taga dɔgɔtɔrɔso la i b'a sɔrɔ a dɔw kɔnɔman don ou bien i b'a sɔrɔ dɔw bananen don mais cɛw t'u dɛmɛ quoi cɛ t'a dɔw dɛmɛ u bɛ taga dɔgɔtɔrɔso la u yɛrɛ ye wari t'u kun u bɛ maloya k'a fɔ parents fana ɲɛna ko n cɛ ma wari di yan nɔ u bɛ taga dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ u tɛ sɔn k'i furakɛ n'i ma na ni wari ye c'est vrai que u tɛ se k'i furakɛ n'i ma na ni wari ye ni ka gɛlɛn a mana kɛ cogo cogo muso ka baara sɔrɔ yɛrɛ a ma nɔgɔn sisan cɛ ta ma nɔgɔn dɛ mais muso ta yɛrɛ surtout muso furulen ka baara sɔrɔ a ka gɛlɛn sisan kojugu donc an bɛ se ka o yɔrɔ lajɛ baara ta fanfɛla la muso furulen muso ganaw an bɛɛ de kelen an bɛɛ ni baara ka kan muso jɔyɔrɔ de fana san ne hakili la muso jɔyɔrɔ tɛ dɔrɔn refondation ko ye diɲɛnatigɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ diɲɛnatigɛ yɛrɛ taabolo ɲuman diɲɛnatigɛ yɛrɛ taabolo muso don n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na n ka kuma kɔnɔ muso de bɛ den bange muso de bɛ den lajɛ donc pour que refondation yɛrɛ ka se ka kɛ a kɛcogo la jamana yɛrɛ ka se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ musow k'u sinsin halisa den ladon ɲuman monsieur Tall y'a fɔ cogo min na ka den ladon ninnu fɛnɛ tɛ se ka kɛ tant que i yɛrɛ fɛnɛ ma éducation sugu dɔw sɔrɔ éducation fɛnɛ bɛɛ tɛ somɔgɔw bɛ mara min k'i kan il faut que an ka taga école la an ka kalan an ka to an denw fɛnɛ ka kalan an ka sinsin an denw ka éducation kan parce que sisan yɛrɛ denmisɛnnin caman bɛ ka kalan bila donc a ko ka gɛlɛn denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ n'u ye kalan daminɛ ka se degré dɔ ma baw yɛrɛ b'a fɔ ne yɛrɛ ma kalan donc n'a ma kalan o tɛ baasi ye n yɛrɛ y'a ka dɔw caman ye donc il faut que halisa denmansaw k'u hakili to u denw ka éducation ko la u k'u sinsin o kan o bɛ kɛ sababu ye kosɛbɛ parce que denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye tant que denmisɛnninw ma kalan vraiment jamana yɛrɛ évolution bɛ gɛlɛya. Mariam e hakilinata ye jumɛn ye muso jɔyɔrɔ refondation ko la refondation ye Madina bɛ ka taa sira min fɛ ne yɛrɛ tun bɛ ka taa yen éducation ye surtout dans les milieux ruraux association sigilen don a baden ka se ka musomaninw bila kalan na mais musomaninw caman bɛ don kilasiw kɔnɔna na u bɛ se sanfɛ wagati min na tiɲɛ don bɛɛ tɛ kalan monsieur Tall y'a fɔ an ɲɛna ko Mali ka kalannen ka ca mais an bɛ se sanfɛ muso kalannen bɛ dɔgɔya de ka taa fɛ au lieu que dɔ ka fara a kan an bɛ jigin de ne bolo ni dɔ farala an ka éducation kan muso ka nombre de instruits kan o bɛ caman bɔ an ka tɔɔrɔ la et puis santé fana fan fɛ villagew bɛ yen togodaw bɛ yen nɔ munna u tɛ école de santé o kɛ yen nɔ premier secours caman bɛ kɛ ni école de santé o de ka se ka togodala muso minnu ye kalan kɛ hali n'a kɛra dana 6e ma ou bien DEF ma ka se k'u bolo don cogo min na yanni an k'a fɔ k'an bɛ mɔgɔ cɛ ka na ka bɔ fo duguba la ko ka na furakɛli kɛ ni premier secours sera ka kɛ ne bolo bɛ se ka nin caman kisi wa a bɛ se k'a to tuguni olu fana bɛ dɔɔni sɔrɔ ka se k'u yɛrɛ bɔ don baara la ni refondation fɔra ne bolo sɔrɔ taabolo don ni sɔrɔ don ni muso tɛ sɔrɔ kɛ fo da bɛɛ gulonnen bɛ cɛ kelen na a ma nɔgɔn donc n'a sera ka baara ɲini ka di musow ma hali n'a kɛra baara misɛnninw ye a bɛɛ bɛ dɔ bɔ an ka sɛgɛn wa a b'a to jamana fana bɛ taa ɲɛ tuguni. Ayiwa an ye faamuyaliba sɔrɔ nin kan an tun bɛ ka kuma bi 8 mars de kan émission spéciale Pinal TV ɲɛmɔgɔyaso ye min laɲini walasa ka se ka kunnafoniya dumanw di aw ma ani a ɲuman an tɛna bɔ kuma kɔnɔna la fo an ka kumakan laban di monsieur Tall ma ale ka se ka laɲini minnu b'a bolo k'o fɔ an ye ani ka kumakan laban fɔ. Ne ka kumakan laban ye min ye 8 mars kana kɛ dɔnni tɛgɛrɛ ye k'a kɛ ɲɛnajɛ ye dɔrɔn parce que Mali yɛrɛ kɔnɔ n'a fɔra ko 8 mars dɔrɔn mɔgɔ bɛ hakili jigin fini de la ko 8 mars fini ma bɔ wa a ka dan kana ko ye tulon ka kɛ ɲɛnajɛ ka kɛ nka l'essentiel faut pas qu'on oublie l'essentiel faut 8 mars ka kɛ source d'épanouissement source de je sais pas comment il faut le dire en bon français pour que tout le monde comprenne. En tout cas, ce soit source de développement pour la femme et en même temps pour la nation. Klonga ke, yele ka ke, nga sobe ka jira. Aka ke kalan do ye mogoy. Wo ka don a kunye mi ou ka chesiri qu'il y ait des objectifs et que des objectifs qui soient quantifiables. Ne hakilina yodi.
ka duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka université yɛrɛ yira n na université wɛrɛ yira n na Chine université ka sɔrɔ an ye kuma minnu fɔ an bɛ kuma wɛrɛ fɔ minnu to yen o b'a sɔrɔ olu kɛrɛfɛ bɛɛ lajɛlen sabatira aw ni ce aw ni baraji a yira n na. Amina yarabi Monsieur Talkani duwawu sigi ni fɛn in na an b'a fɔ k'Ala ka 8 mars na a b'a sɔrɔ faamuyali caman cɛ caman sɔrɔ ka walasa sigi ni cɛ ni muso bɛnna o ye du bɛn ni sigida bɛ bɛn jamana bɛ bɛn donc a tɛ dan jamana kelen ma a bɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ ye ayiwa aw ni ce aw ka layɛliko ɲuman na Ala k'an bɛn an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.